Gundo min bɛ ne bolo o tɛ gundo wɛrɛ ye ne ni muso bolo dilen don ɲɔgɔn ma denmisɛnninw marali la. Tɔgɔ ye Saka Dunbiya prix dira Petini min ma n'o ye maire Basile Kita a fa de ye ne ye donc a tɔgɔ ye Mari Dunbiya ne tɔgɔ ye Saka Dunbiya ne ye Kita mairie secrétaire général ye. Bon nisɔndiya a dama tɛmɛna fɔ mode sayi kuma caman t'an da an t'a dɔn n bɛna min fɔ yɛrɛ nisɔndiya bonya kojugu fɛ parce que n'i ko nisɔnbagatɔ ma k'a ka tasuma lafɛ n'a nuji ma faga daji b'a faga donc nin ye waleya mun ye nin ye dɛmɛ ye fɔlɔ mun bɛ anw dɛmɛ Petini ka kalanko la walimaw dɔn fana de don ka ɲɛsin a ma a ye waleya minnu kɛ ani fana facteur de don a bɛ na ni ko mɔgɔw tɔw bɛ ɲama d'a ma surtout famille la nin ye koba de kɛlen ye ne ka famille la parce que tɔ de bɛɛ bɛna ɲama da nin ma donc n'o tɛ ne ka denbaya la taa ɲɛfɛ o tɛna lasegin kɔfɛ donc vraiment Petini a ye kalan kɛ a ma barana Dieu merci ala ni kalan saba parce que édition tɛmɛnenw yɛrɛ sababu de y'a to a fana ye dusu ta parce que nin y'a édition sabanan ye fɔlɔ ni filanan mun kɛra o bɛɛ kɛra a yɛrɛ ɲaɲana yan donc a fana ye dusu ta donc pour que a fana ka dɔ sɔrɔ Dieu merci a ye bourse sɔrɔ a bɛ Maroc bi mais anw bɛ yan vraiment dɔwɛrɛ t'an da ka association Obara ani lycée public k'u fo kosɛbɛ k'u waleɲumandɔn k'u barikada u ye acte mun kɛ nin ye vraiment a sumanen don an si ma ce qui fait que désormais ne ni n ka denbaya an bɛɛ lajɛlen an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka association dɛmɛ parce que u ye waleya mun kɛ ɲɛmɔgɔw y'a kuma fɔ yan le fait que ka maire élèves k'olu dɛmɛ a bɛ na ni sababu ye ka tɔw fana k'i ɲɛsin a ma bon a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw bɛ kalan kɛ parce que kalan nafaba de bɛ kalan na bi nafaba de bɛ kalan mɔgɔ mɔgɔ ye kalan dɛmɛ a komi i ye berenya kelen kɛ sɛgɛra donc ni mɔgɔ min ye kalan kɛ ka ɲa i bɛ sɛgɛn gɛn ka bɔ i ka du kɔnɔ hali fura t'a la donc mɔgɔ min bɛna n'o dɛmɛ sugu ye donc an tɛ dan sɔrɔ o la. Gundo min bɛ ne bolo o tɛ gundo wɛrɛ ye ne ni muso bolo dilen don ɲɔgɔn ma denmisɛnninw marali la n yɛrɛ ye dɔ kɛ école karamɔgɔya la volontaire de l'éducation de 97 à 99 n y'o taani min fɛngɛ o ye expérience dɔ di yan école karamɔgɔya de encadrement na donc vraiment ne bara n kɛlen don ka denmisɛnninw encadrer ne bara bɔli tɛ ne bara san kalo 12 sufɛ bɔli tɛ yen denmisɛnnin tɛ bɔ ne bara hali vacances mana bila hali congé mana bila n'i ye denmisɛnnin bɔtɔ ye sufɛ o y'a tagatɔ ye comment on appelle ci dɔ la hali o yɛrɛ fana o ye ci gɛlɛn ye n'o tɛ o tɛ bɔ sufɛ donc an kɛlen don ka denmisɛnninw kɔlɔsi n'u bɔra école la an b'u ka cahier lajɛ et puis an b'u diyagoya u ka leçon fana ta n'u ye leçon ta avant que k'u da ne muso ni sɛgɛnna don min na n bɛ a da ale ma ale de bɛ question poser u kun donc ou bien ne yɛrɛ fana donc n bɛ to k'o question poser u kun donc u b'a dɔn u suelen don an fɛ kosɛbɛ donc o fɛngɛ de bɛ yen et puis depuis la première année a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ denmisɛnninw depuis première année la denmisɛnninw première année kana rater denmisɛnnin bolo première année mana rater a ka récupérer deuxième année la parce que Mali système na méthode syllabique ninnu fɛn ninnu olu bɛ première année ni deuxième année à partir de la troisième année leçon bɛ yen donc i bɛ taa école den caman sɔrɔ bi u bɛ sixième ni fɛnw na hali u tɛ se ka lecture kɛ mais u ma première année ɲɛnama de sɔrɔ c'est pourquoi fɔlɔ école karamɔgɔ minnu tun bɛ bila première année la c'était des chevronnés des expérimentés mɔgɔkɔrɔbaw donc kana tulonkɛ denmisɛnninw ka première année ni deuxième année la donc n b'o o fɔ denmansaw ɲɛna donc o de ye ne ka base ye parce que denmisɛnnin n'a bɔra première la a bɛ deuxième année la tuma a bɛ se ka lecture kɛ o faralen a kan ka tila k'a kɔlɔsi ka sonnadonɲɔgɔnw jatemina parce que dɔw bɛ olu bɛna k'a jɛɲɔgɔn ye u bɛ a bila fili la donc n'an y'o ye min kɔrɔ an b'o gɛn k'o bɔ yen donc ni muso fana kɛlen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma na ne tɛ yen donc ala tɛ dɔn ale fana bɛ denmisɛnninw kɔlɔsi n'u ye ko kɛ a b'a fɔ ne ɲɛna mais ni denmansaw n'a tɛ ɲɔgɔn kan fɔ la n'aw bolo tɛ ɲɔgɔn bolo ka denmisɛnninw fɛngɛ dɔ mana fɔ yan cu dɔ ka fɔ yan ca a tɛ bɛn donc n'an bolo di ɲɔgɔn ma
ka denmisɛnninw encadrer depuis la première année an filɛ yɔrɔ min na effectif pléthorique bɛ classe fana kɔnɔ ka tila k'u dɛmɛ tuma dɔ la ka cours dɔw sara u ye n'i y'a ye a bɛ niveau min na matière min bɛ yen a fanga man bon o la kosɛbɛ ka senkɔrɔma don ka cours dɔw sara ye pour que a ka faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ donc ninnu gundo wɛrɛ t'a la anw bolo ni nin tɛ voilà.